Amerik jamanatigi Joe Biden kɛra jamanatigi folo ye Amerik jamana kɔnɔ min taara Israel ani Arabu Saudi jamana kan. Min b'a yira k'a fɔ ko teriya siraw ka jiji Banisarala jamana ani Arabu jamanaw cɛ ye Amerik fɛla ko dɔ ye. A taama sen fɛ jamanatigi Biden ye hakilinaw di min bɛ tali kɛ baaraɲɔgɔnya teri siraw Arabu Saudi jamana ka dɛmɛ sira fɛ ka taa taji suguba ma min bɛ wele ko marché pétrolier. A ka nin lafasali kunnafoni di dɔ la tɛmɛna Washington Post kan. Nin gafe kelen ye Khashoggi ka bataki dɔw la tɛmɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ gɛlɛya ani kɛlɛ banbali min bɛ Israel ani Palestine jamanadenw cɛ bɛnkan kunnafoni di bataki si ma se ka labɔ o kan. Ɲininkali dɔ bɛ tali kɛ min kan o de ye k'a fɔ ko kuma juma Iran jamana bɛna bali walasa u ka se ka mugujugu n'a bɛ wele ko arme nucléaire sɔrɔli bali u ka jamana kan. Biden ka kuma dɔ fɛnɛ na a teliyara k'i da se taji sɔngɔ yɛlɛni ma min na a ye wele bila cogo min na dɔ bɛ se ka fara taji yɛrɛ labaarali kan. A ka nin taama in senfɛ cogo min na taji sɔngɔ bɛ se ka jigin.